Balima bamananga meno malikono ani maliko kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka bi bamananga kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don sorasiya ani sorasikɔrɔw ka ca ɲɛnabɔli ma a ye taama kɛ ka ɲɛsin Gawo marabolo ma. Taama in sen fɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita de kun ka ciden don walasa ka taa foli bila Mali lakanatigilamɔgɔw ani an dɛmɛbaga lakanatigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen na ani ka tila ka jija ɲini u fɛ hali bi. Usumani Sogo de bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka jamana minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin an ka finitigilakaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Ministre de la Défense et des anciens combattants a ye taama dɔ kɛ ka taa Gawo marabolo la. Taama mun sen fɛ a taara jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita o ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma Gawo marabolo kɔnɔ. Taama in kɛra kɛnɛ ye an ka minisiri bolo ani finitigilakaw ka se ka hakilina falefale kɛ ko dɔw kun kan mun b'a to u ka laɲiniw bɛ se ka sabati u bolo. Minisiri ani Gawo finitigilakaw ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔfɛ a y'a kunda cakɛda dɔ kan n'o ye mécanisme opérationnel de coordination ye MOC n'o ka baara bɛna ɲɛsin marabolo kɔnɔ kɛlɛbolo caman ka fara ɲɔgɔn kan ka munumunu salow kɛ walasa ka lakana sabati. Minisiri selen kɔfɛ o cakɛda in na a ladɔnniyala minɛnw jumɛn bɛ cakɛda in ka bolo kan ani gɛlɛya jumɛnw kundalen b'u kan. O y'a to cakɛda in ɲɛma Colonel Rissa Ak Mohamed a ka se ka walawalali kɛ minɛn jumɛn b'u ka bolo kan. O sira kan a ye a jira k'a fɔ bolifɛn minnu bɛ wele ko pick-up o 32 o b'u ka bolo kan labɛn sabatilen don an ka finitigilaka 200 faamaw olu fana fɛ baara in ka se ka sabati ani ko o tɛmɛnen kɔfɛ kulu maramafɛntigiw fana ka tɔgɔw b'a bolo minnu kan ka baaraw dabɔ Novembre kalo tile 15 Gawo marabolo kɔnɔ ani Novembre kalo tile 18 ka ɲɛsin Kidali marabolo ma. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka finitigilakaw ka minisiri y'a jira k'a fɔ ni makɔnɔli bɛ ka kɛ baara la o de ye nin baara in ka se ka daminɛ n'o bɛ tali kɛ kɛlɛbolow ka fara ɲɔgɔn kan ka munumunu salow kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka lakana sabati marabolo ninnu kɔnɔ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na bɛnkan sɛbɛn na accord. Minisiri ka taama sen fɛ tuguni ani Faransi kɛlɛbolo b'an ka jamana kɔnɔ Force Barkhane a n'olu ye sigikafɔ kɛ ka hakilina falen kɛ ɲani a b'a kunda Alimanw fana ka kɛlɛbolo bɛ an fɛ yan nɔ o mun ɲɔgɔn ye sen fɛ nafaw caman sɔrɔla kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka finitigilakaw ka minisiri ɲani a bɛ ɲɔgɔn ye u bolo da ani cɛfini tabaw ni ɲɔgɔn cɛ ani Gawo marabolo ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye gouverneur o mun sen fɛ ni maa fila sigira ka hakilila jagabɔw kɛ marabolo ka lakana yɛrɛ sabatili kan. Tɔnkuluba min sigira diɲɛ selege naani fɛ jabɛti kɛlɛli kama o bolofara min bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa Mali maa ɲɛmaw ka se ka dɔ fara u ka cɛsiri baara kan jabɛti kunbɛli a n'a sɛgɛsɛgɛli labatoli ko kun kan. Tata Ture bɛ walawalali k'a ɲɛ. Jabɛti ye bana min n'a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ adamadenya la. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ mɔgɔ miliyɔn caman de bɛ nɔ diɲɛ kɔnɔ jabɛti kɔlɔlɔ bɛ minnu kan. O jateminɛ min filɛ nin an ka Mali jamana bɛ yɛrɛ ye o jateminɛ kɔnɔ. Bari jateminɛw y'a yira k'a fɔ 100 sara la jabɛti bɛ mɔgɔ 5 de la Mali jamana denw na mɔgɔkɔrɔba kunda. A yirala k'a fɔ jabɛti bɛ mɔgɔ hakɛ min na Mali jamana kɔnɔ o bɛ taa mɔgɔ 200 ka taa bila mɔgɔ 600 ɲɔgɔnna la. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ 100 sara la mɔgɔ 67 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ olu sikalen don u ka jabɛti la. Jabɛti min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele jabɛti de type 2 o min ye jabɛti min n'a ka ca kosɛbɛ jabɛtiw cɛ la. 100 sara la ale kelen bɛ t'i jɔ 90 ɲɔgɔnna la jabɛtiw cɛ la. Jabɛti de type 2 min filɛ nin ale ye jabɛti ye min n'a bɛ dankari kɛ ɲɛnamaya la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama. Tiɲɛ don an kan ka sukaro dun nka a bɛ ɲini an fɛ a ka kɛ sukaro ye sukaro min n'an ka farikolo bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bari mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ sukaro dun nka u tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ o kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ farikolo ka kɛnɛya ma. An ka dumunikɛtaw an k'olu jateminɛ gɛrɛsi caman kana y'a la walasa k'an kisi jabɛti kɔlɔlɔ ma. An ka dumunikɛtaw an k'olu woloma gɛrɛsi caman kana y'a la. Fɛn min ye sukaro dunta ye o fanga ka dɔgɔya. Bari ni sukaro cayara farikolo la a ka gɛlɛn farikolo k'a labaara i n'a fɔ a ka kan cogo min na. Fɛn min ye kɔgɔ cayali ye an ka dumunikɛtaw la an ka hakili to o fɛnɛ na. Bari an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jabɛti ani tension olu bɛ ɲɔgɔn fɛ sanga ani wagati ka daminɛ si san 40 ka taa bila san 60 la. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele Fédération Internationale du Diabète olu ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ miliyɔn 400 ni kɔ de bɛ yen nɔ san o san jabɛti bɛ mɔgɔ minnu minɛ diɲɛ kɔnɔ. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ san o san jabɛti bɛ dankari kɛ mɔgɔ miliyɔn caman de la. Sɛgɛsɛgɛliw ye min yira nka o bɛɛ n'a ta yɔrɔ tɛ Mali jamana bolo a bɛ se k'i jigi da yɔrɔ min kan ka ɲɛsin jabɛti koɲɛw ma fo ka taa se a complication kɛlɛli ma n'o ye jabɛti bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya minnu se adamadenya la. Ni nin bana nasuguya ye an ka ɲɛ jɔ jabɛti tɔw la o min yɛrɛ ye babusen ye babusen min taara ka ɲɛsin ɲinandon kɛrɛnkɛrɛnni ma ka ɲɛsin jabɛti kɛlɛli ma. An ka ɲɛ jɔ jabɛti tɔw la o kan ka kɛ an kelen kelenna
bɛɛ lajɛlen ka waliya ye walasa gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ni jabɛti bɛ kɛ sababu ye k'o se ɲɛnamaya ma an ka jɛ k'o kunbɛn ɲɔgɔn fɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ ɲɛdimi na ɲɛdimi min n'a bɛ wele la cécité fo ka taa se ni jabɛti juguyara a bɛ sentigɛ walima bolotigɛ min se banabagatɔw ma ani maladie cardiovasculaire n'o ye dusukunna banaw ye. Don min taara ka kɛ jabɛti tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ bɛn novembre kalo tile 14 de ma ka sanga ni o don ye Mali minisirimuso min ka caw bɛnnen don kɛnɛya ani saniya koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye dantigɛli kɛ Tata Ture a bɛ walawalali k'a ɲɛ o ko kun kan. Diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ miliyɔn 5 ɲɔgɔnna bɛ minnu bɛ bɔnɛ u ni na ka sababu kɛ jabɛti ye a yirala k'a fɔ mɔgɔ 14,000 de bɛ diɲɛ don o don mɔgɔ minnu bɛ bɔnɛ u ni na ka sababu kɛ jabɛti ye nin ye kunnafoni ye min bɔra Fédération internationale du diabète la. An bɛ taa se san 2035 san ma waati min na jabɛti bɛna mɔgɔ hakɛ min minɛ o bɛ t'i jɔ mɔgɔ miliyɔn 592 ma wali kelen k'u bɔnɛ u ni na diɲɛ kɔnɔ o togo la jabɛti bɛna mɔgɔ hakɛ min minɛ diɲɛ kɔnɔ kɛmɛ sara la o bɛ t'i jɔ 8 walima 10 ɲɔgɔnna la ka aw ladɔnniya k'a fɔ jabɛti ye bana ye bana min n'a tɛ ye faama jamanaw la nka a bɛ ye jamanaw de la jamana minnu ye fantan jamanaw ye wali kelen togoyaba tɛ jamana minnu bolo bari kɛmɛ sara la jabɛti bɛ mɔgɔ minnu minɛ fantan jamanaw la o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 80 ɲɔgɔnna la. Fanga ɲini jɛkulu PRVM faso ko sigida fɔlɔ la u ka yɛrɛmangutu baaraw kadara kɔnɔ u ye caravane dɔ kɛ karidon walasa k'u ka fanga ɲini jɛkulu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ u sigida fɔlɔ u nɔfɛ b'a a ɲɛmɔgɔya de la sigida fɔlɔ mairie-so kɔnɔ Amadu Kamara ani Baba Keita Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la u ye fɛn min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Ka kɛɲɛ ni parti PRVM fasoko ka tɔndenw ka laɲini ye a ɲɛmaaw ye caravane belebele dɔ boloda min kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye parti ka cɛbɔw ani parti ɲɛmaaw bolo ka ɲɛfɔliw caman kɛ ka hakilina juguw kɛ parti ka laɲini n'o de ye ka ti i tɛgɛ da Bamako sigida fɔlɔ mairie kan min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin commune denw ma bari sabu ka da kan parti PRVM fasoko ale kalikan don ko ka commune ka ɲɛta ko k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an ye caravane kɛ parce que an ka tɔndenw y'a kanu k'an ka bɔ an ka yala sinon an dalen don an ka tɔndenw la an jabajɛlen don u ma parce que mɔgɔw don mɔgɔ minnu ni anu jɛra danbe danaya ladiriya kɔnɔna la donc o kama an dalen d'u la caravane kɔni bɔra a kɛra u ka laɲini ye pour que an bɛ se ka bɔ jama k'an ye u k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ commune 1 na bi donc o de kɛra an bɔkun ye mais a laɲini ye an ka tɔndenw ka laɲini ye sinon an kɔni hakili sigilen don a kan k'a fɔ communali in na ni ala ma basi kɛ an yɛrɛ la communali in na ni ala sɔnna an b'a ta welekan kelen bɛ ne bolo ka se commune cɛ a n'a muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba ma o de ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ dimanche sɔgɔmada fɛ u kana kɛ wulafɛ ko ye bɛɛ ka bɔ sɔgɔmada fɛ i ka n'i ka kala fili PRVM fasoko ye PRVM fasoko de ye parti min ni mɔgɔ b'i ka danaya da kan sini ɲɛsigi de don donc bɛɛ ka bɔ u kana tilefɛla kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn a namara la i sigi de ka wagati dɔ kɔnɔ sɔgɔmada fɛ n'u bɔra bɛɛ ka na an ka kala fili ka baara ban jani midi cɛ i n'a fɔ n tɔ y'a fɔ cogoya min na ni ala sɔnna a ma ɲagami tɛna don a la namara ko tɛna don a la donc welekan bɛ ne bolo dɔrɔn bɛɛ lajɛlen ka bɔ PRVM fasoko ko k'ale ni parti politique si ka taabolo tɛ kelen ye an y'an kalen de an b'an kalen k'a suit an b'an kalen fana ka kale fɛn na fɛn mun ni i dalen ta a la an y'an kale ala la an dalen don ala la ni ala sɔnna a ma an y'an kale kalekan mun na an b'a waleya commune kɔnɔna la yan. U ka nin caravane senfɛ maa caman de bɔra Bamako sigida fɔlɔ kin bɛɛ lajɛlen na cɛ b'o la muso b'o la denmisɛn fara maabakɔrɔ kan wa u bɛɛ lajɛlen ka kulekan tun ye fɛn min ye ko fasoko ko olu de bɛ se ka commune ka ɲɛta sabati fan o fan caravanier ninnu sera wɔrɔ a kɔni kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye sigidalamɔgɔw bolo bari sabu ka da kan parti kanubagaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka u bisimila. Ka di ni fasoko mɔgɔw ye parce que n'i y'a mɛn fasoko mɔgɔ dɔw de b'a ɲɛfɛ a ɲɛmɔgɔw ne ye min ye o la o de ye hɔrɔnya ye sinon an bɛ ala de nɔfɛ an b'an danbe de nɔfɛ fasoko mɔgɔw u ma se sɔrɔ fɔlɔ mais u sen t'an bɛ ka min kɛ an b'a dɔn n'u ye se sɔrɔ u bɛ kabako kɛ an ma se ka o la donc mɔgɔ si ka wari t'a to k'anw m'an danbe feere i kama mɔgɔ si ka jama t'a to k'an m'an danbe feere i kama an ye ɲɛ dɔ de ye fasoko kun o de la an bɛ kuma n'an da caman cɛ an wasalen sinon parti ko la mɔgɔw bɛ siran ka kuma parce que mɔgɔw b'u sigi cogo de jɔrɔ n'u sigira u ka mɔgɔ tɛ mɔgɔ tɔw sigi cogo la mais fasoko ban'u sigiyɔrɔ la k'olu bɛ fɛ mɔgɔw de sigiyɔrɔ ka ɲɛ fɔlɔ o perevu caman bɔra sikɔrɔninkaw y'o seere hali ni ne ma kuma o la k'a daminɛ suguko la ka se kaburudonko ma o n'a ɲɔgɔn caman a ma kɛ ne ɲɛna a fɔra ɲɛna donc an dalen don fasoko la wa an b'u kɔ an ni a n'an ka nafolo an b'a dɔn n'u sigira fana ni ala sɔnna u bɛ kabako kɛ
ala sago aw sago an b'a yira la k'a fɔ ko parti PRFM fasoko ale min yɛrɛ bangera marsi kalo san 2013 a bɛ jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa kɛrɛnkɛrɛnla commune 1 na yan n'o ye Bamakɔ sigida fɔlɔ ye cɛ ni muso minnu kɛlen bɛ k'u kan bɔ mairie nɔfɛ danayamaw don k'a sababu kɛ u ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ o de kɛra misaliya ye ni danaya dar'u kan k'u ka kɛ u ka cɛbɔ ye. Donc même il faut commune 2 un caravane labɛn pour que u kun rumeur min ŋunuŋunu kan min duruntu dugu kɔnɔ ko commune 1 kɔnɔ ko PRFM fasoko tɛ candidat ye an y'o preuve de yira jama bɛɛ lajɛlen na anw ye candidat ye an labɛnnen don yɛlɛma kan donc an bɛ population bɛɛ wele bɛɛ ka jɛ dimanche don an ka wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka yɛlɛma kɛ wa yɛlɛma an dan b'a la an b'a kɛ an bɛ baara ɲini sigida mɔgɔw de an ti a ɲini an yɛrɛ kelen ka nafa kama sigidala mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo jumɛn an ka commune bɛ se ka yɛlɛma cogo jumɛn Bamakɔ ye commune 6 de mais commune 6 la commune 1 de b'a bɛɛ kɔfɛ wa anw minnu wolola commune kɔnɔ woloden mɔdenw anw de bɛ se ka yɛlɛma don an ka commune kɔnɔna na donc n b'a fɔ commune 1 population bɛɛ dimanche dɔw ka bɔ ka voter pour que yɛlɛma yɛrɛ an ka se ka kɛ. Alo tile 20 parti PRFM fasoko maaw ka fɔ la sebaya a na kɛ olu ta ye bari sabu k'a da kan u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ani dabali minnu tigɛ o n'a to commune denw k'u ka danaya daw kan yaasa commune ka ɲɛta o na sabati. Fanga ɲini jɛkulu alliance sigida ɲɛta Moribabugu commune rural kɔnɔ fanga ɲini jɛkulu 4 olu de farala ɲɔgɔn kan PCR Sinidi APDM ani CJS k'u ka meeting kɛnɛ sigi sibiri don walasa k'u ka candidaw jira muso o de y'u ka tête de liste ye Mohamed Sidibe sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o fɛ. Ayiwa an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ye ni meeting organisé parti politique bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la an ka parti politique 4 min faralen don ɲɔgɔn kan comme élection communale selen don donc ni an ka meeting an bɛ fɛ k'an kanubagaw fara ɲɔgɔn kan kunnafoni min b'an fɛ k'a f'u ɲɛna donc an y'u wele ka n'o kama de pour que k'u f'u ɲɛna bon ni ala ye mairie kalifa ne ni n ka jɛkulu la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mairie baara ka nɔgɔ a ka gɛlɛn puisque mairie baara mɔgɔ kelen ko tɛ an mɔgɔ 23 anw de kɔni b'an présenter puisque diɲɛna tigɛ baara o baara sariya de b'a la jamana ye sariya min sigi o sariya Moribabugu bɛ mɔgɔ 23 de la pour que i ka se ka mairie ɲini n'o mairie n'o sɔrɔla anw fɛ an kelen bɛ ka gafe dɔ dilan n'o y'an ka projet de société baara caman b'a kɔnɔna na an bɛna o de walawala bi wula in na mɔgɔw ye pour que u k'a kɔnɔ ko faamuya an bɛ baara kɛ cogoya min na. Awa ne b'a ɲini bɛɛ fɛ kalata in na bɛɛ ka bɔ comme kɔnɔkulu anw ka alliance in sigira sigida k'a tɔgɔ da ko sigida ɲɛta anw y'a kanu sigida in ka bɔ nɔgɔra o y'an fara an kun ɲɔgɔn kan parti politique 4 anw ka laɲini ye sigida a ka bɔ nɔgɔra an k'an ɲɛ yɛlɛ en ce moment an ka sigida in bɔ sen maa si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na sigida in bɔ nɔgɔra na anw tɛ an ka jɛkulu la an ye denmisɛnw don a la u ka hakɛ ma se a fɔli a kɛ k'u ɲɛna maa wɛrɛ tɛ denmisɛnw ka hakɛ ta bilen musow ka hakɛ a bɛ k'u ɲɛna maa wɛrɛ tɛ tɔn cɛw ka hakɛ a tɛ ta u kɔ u yɛrɛw bɛ kɛnɛ kan donc an ye nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan parce que commune tɛ se ka dilan nin si kɔ couche sociaux fɛn bɛ dugu in kɔnɔ i kɛra sɛnɛkɛla ye i kɛra artisan ye i kɛra mɔnikɛla ye o i kɛra jagokɛla ye o nin bɛɛ bɛ développement kɔnɔ an ni nin bɛɛ kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an kɔni y'a kanu wula in na ka na an b'a fɛ ka baara min kɛ k'a da jama tulo kan k'an ka kariya jira mɔ k'a fɔ jama ye jama ka bɔ le 20 comme kɔnɔkulu ka taa an ka alliance papier ta k'a bila a kɔnɔ pour que yɛlɛma bɛ se ka don ko in na. N nana kanu dɛmɛ n ye PCR président ba ye Mali kɔnɔ n'anw ye libéraux ye n nana fɛnɛ k'a ɲini Moribabugu cɛ n'a muso fɛ bɛɛ ka voté u ye bɛɛ ka voté Yorobo n'a ka liste mɔgɔ bɛɛ Yorobo ye min ye Moribabugu kɔnɔ a ma se an k'a fɔ Moribabugu bɛɛ b'a dɔn a ye baara min kɛ ka kɔrɔ o bɛ se k'a to maa bɛ se ka da la yan nɔ Moribabugu k'a ta an ye liste fɛnɛ yirala n na cɛw ni muso minnu bɔra sisan ka jɔ maa o maa min n'i bɛ Moribabugu kɔni n'i b'a fɛ n'i ye ninnu jɔlen i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka danaya da u kan ka Moribabugu mairie ka kalifa u la u k'a baara. Fanga ɲini jɛkulu PRFM fasoko ye ɲɔgɔn dan karate kɛnɛ dɔ labɛn karate kɛlaw minnu bɛ sigida 4nan kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan kari don Sɛbɛninkɔrɔ 7 terrain sanfɛla la Musa Fɔnba ani Ibrahim Kulubali an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ.
fanga ɲini jɛkulu min mi wele ko PRVM faso ko Parti pour la restauration des valeurs du Mali Bamako sigida 4 na commune 4 novembre kalo tile 20 maire sigi kalataw minnu bi kɛ u b'a fɛ u ka se ka communicati maire sɔrɔ walasa Mali dɔmɛni danbe minnu ye i n'a fɔ u tɔgɔ b'a maana cogo min na o bi se ka sabati o kadara kɔnɔ karate min mi wele ko Shotokan o jɛkulu association malienne de karaté Shotokan u n'o jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka ɲɔgɔnda dɔ sigi senga min ye Bamako sigida 4 na communicati Shotokanikɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o baara bila fɔli ni o ye finali ye o kɛra dimanche don novembre kalo tile 13 sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen tournée juguni terrain na a laɲini ye pour que ka se ka ŋaniya yira kɛ denmisɛnninw na k'a yira k'a fɔ ko anw nakun ye jamana in jɔli ye an nakun ye denmisɛnninw na ɲɛnajɛli jeunesse bɛ se ka ɲɛnajɛ cogo min na bonya ni danbe ni ladiriya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɛlɛnganya sira ye a ma kɛ ni fɛn ye an nakun ye an ye karate ta ka fɛn o de kama a k'a dɔn karate dɔrɔn tɛ espoir bɛ an hakili bɛ bɛɛ la ka se ka bɛɛ la ɲɛnajɛ nin cogo in na na Ala y'an ka laɲiniw sabati PRVM min ye layidu mun ta jamanadenw ye dɔrɔn n'o ye communicati kɛrɛnkɛrɛnnenya la communicati mɔgɔw ye o de ye k'a fɔ n'anw nana mairie kɔnɔ communicati bɛ situation min na n'i y'a lajɛ degun mun bɛ communicati mɔgɔw kan a dɔnnen don degun ka ca mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ mun ta dɔrɔn k'a fɔ mɔgɔw ye o ye n'i ye communicati yɛrɛ lajɛ sigida min n'o sigida ɲɛnamaba mais nɔgɔ kɛlen don ka dan sago an bara yan vraiment ka se ka dɔ bɔ nɔgɔ la an fɛ yan n'i y'a lajɛ ji sigiyɔrɔw ni fɛnw ka ca yan nɔ ka se ka caniveaux sen pour que dɔ ka bɔ ji sigi la ji kana taa ni mɔgɔw ye o n'a ɲɔgɔnnaw sirako dɛsɛ bɛ yan nɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw vraiment kɛlen don ka communicati mɔgɔw degun an kɔni ka objectif ye mun ye n'an nana an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na olu kow bɛ se ka an bɛ se k'an seko k'o la cogo min na mɔgɔ kelen se ka jamana dilan na Ala sɔnna. Barabila fɔli kɛnɛ kan ni o ye finali ye kataw de bɔra u ko kata siyaw minnu ma ko EYAN o 5 ani kata supérieur 18 cɛbalenw na ni o ye kade ye Mohamed Sherifo Aidara ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔ ye an balakaw fɛ yen junior Jɛnɛba Danbele ale fana wulila k'i jɔ ni olu ka jɔnjɔ ye kamukɔrɔw fɛ yen Musa Haidara ale kɛra olu ka sɛkasi dondon ye PRVM faso ko de ye dɛmɛ don anw ma nin ye anw bɛ se k'a fɔ a ye an kanu ni kupu ye ka kupu in da ka an dɔgɔ don a la a fɛn bɛɛ lajɛlen PRVM faso ko de don an fana bɔra denmisɛnw b'an kɔ tɔn 7 ou bien ka se fo 8 ma o de dalajɛlen don ka kɛ ni association ye bon an y'a kanu ka nin kupu in tan PRVM faso ko tɔgɔ la kupu tani dɔrɔn tɛ ka tila ka ɲini an kɔmɔgɔw fɛ fana u ka kala ta PRVM faso ko ye ni Ala ka diɲɛ ye an ka laɲini n'an ka hɛrɛ laɲini kɔni y'o de ye PRVM faso ko ka mairie minɛ communicati kɔnɔ Sɛbɛnnikɔrɔ yan a b'a kalama jamana in n'a jara a hɛrɛ bɛ fɔlɔ anw ni anw denw de la ni tɔɔrɔya sɔrɔ yɛrɛ Ala k'an kisi musow ni denw de fana b'a kɔlɔlɔ ta kosɛbɛ o tuma an bɛ musolakaw wele PRVM faso ko nakun ye ka se ka jɔ u jigi kɔrɔ u ka ɲɛnamaya cogoyaw ka se ka yɛlɛma don olu la an bɛ se ka jɛ cogoya min na k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka ɲɛ commune kɔnɔ an ka commune ka se k'a yiriwa sabula commune tɛ mɔgɔ kelen ta ye a sigikun ye bɛɛ lajɛlen de ko ye o la an bɛ wele bila communicati muso bɛɛ lajɛlen ma a denmisɛn n'a mɔgɔkɔrɔba bɛɛ u ka bɔ ka kala fili PRVM faso ko ye Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM faso ko u ka laɲini ye sigida 4 na denw ka bɔ ka caya novembre kalo tile 20 ka kala ta u ka cɛbaw ye walasa fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ sigi k'a ye fɛn minnu ye faso danbe sinsin ni gɛrɛngɛrɛnnen ɲɛna o bɛ se ka sabati sigida 4 na bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sisan an m'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔli kan Musa Fama bɛ walawalali k'an ye an ka sɔrɔlenw lajɛ. Kolowari jamana kɔnɔ wasadensigi kalataw olu kan ka boloda don nataw la wasaden 255 minnu bɛ wasabulo kɔnɔ walasa olu ka nɔna bila cɛbaw bɛ taa ni u ka wasadenya ɲinini gafe ye ka taa o di walasa o wasadenw ka se ka kurakuraya wasadenya ɲinibaw bɛ taa ni u ka wasadenya ɲinini gafe ye k'o di kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI mɔ wa u yamaruyalen don u ka taa ni u ka gafew ye kuma bɛɛ fɔ ka taa se novembre kalo tile 17 alamisa nata mɔ nin sen wasadensigi kalataw minnu bɛna kɛ Kolowari dugukolo kan fanga sinamatɔnw minnu kun y'a jira san 2011 Laurent Gbagbo ka fanga bannen ni olu kun ye a nɔfɛmakɔrɔw ye u m'u sen don 2011 kalata la nin sen u y'a yira k'a fɔ u sen bɛrɛ Desamuru kalo tile 18 o ye wasadensigi kalata ye Kolowari jamana kɔnɔ Pascal Afingesan ni o ye Front Populaire Ivoirien Laurent Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu
a bolofara dɔ ɲɛma ye barisabu ka da ka u yɛrɛ dama ma se ka bɛn ɲɛmaya ko in nga Abdraman Sangare n'a nɔfɛmaw b'u danna Pascal Afin Gessa n'a nɔfɛmaw fɛnɛ b'u danna nka Pascal Afin Gessa kɔni y'a jira k'a fɔ ale ye cɛbɔ ye a yɛrɛ faso la Kolowari yɔrɔ min bɛ wele ko Bɔngwanu a b'i kanbɔ ye Kolowari kaw ka pɔri ɲɛma kɔrɔ Laurent Gbagbo nɔfɛma kɔrɔ fɛnɛ kun ye ale ye Marcel Gossio ale b'i kanbɔ Kolowari faaba Abidjan Kimina o ye pɔri buye de ye Basamunta sera kan commune min bɛ yen ni pankurun jigi kɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ale b'i kanbɔ ye Laurent Gbagbo ka ministre kɔrɔ min ɲɛsinnen kun do Seko ni Dɔnko ma Alphonse Vowo Sayi ale fɛnɛ b'i kanbɔ yɔrɔ min na o ye Blolekɛn ye Blolekɛn o bɛ Kolowari tile bi yan fɛ Liberia yan fɛ Laurent Gbagbo nɔfɛ maa min ni o ye Abdraman Sangare ye ni hali bi ale bɛ ka jira k'a fɔ ale tɛ ɲɛma wɛrɛ dɔn Front Populaire Ivoirien la ni Laurent Gbagbo tɛ o n'a nɔfɛmaw y'a jira k'a fɔ u t'u sen don kalata in fɛnɛ na san 2011 u y'u murukuru ndakoya kalata kɔrɔ cogo min na k'u bi to o kan kelen fɛnɛ kan ɲinanda fɛnɛ u sen dɛrɛ Boko Haramu bamanji jakulu min bɛ Nigeria kaw fe a ma ɲɛma Abubakar Shekau walikele a bolofara dɔ ɲɛma barisabu ka da ka u bilama tilalen do fila ye min bɛ tɛ ka bɔ kuma bɛɛ k'i jɔ jabaraniw na ka kuma ka marifa to a bolo a ye dantigɛli dɔ kɛ kɔsada in na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dimanche tɛmɛnen k'o bila kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ YouTube ko Donald Trump min kɛra Amerikikaw ka jamana ɲɛma ye nin ye ko nin ye u kɛlen ye k'a daminɛ tun de a ko Barack Obama ko banna ko Donald Trump ko daminɛ ne ye nin ye a ye lɛrɛ kelen ɲɔgɔnna de kɛ kuma in na Nigeriakaw ka kana min bɛ wele ko Hausa kunnafoniw y'a jira k'a fɔ bibi na Boko Haram bamanji jakulu hali n'o y'a sɔrɔla u y'a jira k'a fɔ olu n'u dulonnen do bamanji jakulu min na diɲɛ kɔnɔ k'o ye État islamique ye o n'a ta bɛɛ datigi kɛlen do la barisabu ka da ka u bilama farafaralen do an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mars kalo la san 2015 u y'a jira k'a fɔ olu farala État islamique kan wa État islamique ma ɲɛmaw labanna ka maakurata k'o kɛ Boko Haram ma ɲɛma ye o bɛ wele ko Abu Musahab al-Barnawi Boko Haram yɛrɛ tutigɛba Mohamed Yusuf Nigeria jamana kɔnɔ ale de y'o den ye al-Barnawi furadama a bɛ ka jira k'a fɔ Abubakar Shekau min ye Boko Haram ɲɛma ye k'a ka kɛlɛ kɛcogo tɛ ka se ka taa olu jimin sira fɛ ko barisabu ka da kan k'a bɛ ka taa baga maa nanama sumanenw mɔ Nigeria ka denw na a bara ta olu b'a fɛ u ka kɛlɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana ɲɛmaya so de mɔ nka Abubakar Shekau a ka dimanche tɛmɛnen dantigɛli la YouTube sanfɛ a kɛmɛ ka jira k'a fɔ maa nanama sumanen o maa nanama sumanen n'i bɛ jamana de kɔnɔ jamana min bɛ k'a yɛrɛ wele ko bɛnkanfanga État démocratique laïque k'i ni faali ka kan ko barisabu ka da kan k'o tigilama ye Boko Haram jugu de ye Donald Trump ani Vladimir Putin bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama k'a fɔ bamanjiya wale kɛlɛli kɔni na u bɛɛ lajɛlen kuntilennaw ye kelen ye musalaka terror nka janvier kalo la a yɛrɛ ni a ka jamana ɲɛmaya so bi fanga ta k'i cogo Ameriki jamana kunna ni ka baaraw daminɛ Afrique de jamana kɔnɔ fanga ɲini jakulu min bɛ ka jamana mara kabini san 1994 Nelson Mandela ka fanga ɲini jakulu min ni a ɲɛmaya bɛ Jacob Zuma bolo bi jamana ɲɛma san 2017 décembre kalo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga ɲini jakulu kɔnɔmaw b'a fɛ ni k'u kɔ don Jacob Zuma mɔsa barisabu ka da kan ko a tile kɛra kuma caman ye wa a tile kɛra sababu ye ka fanga ɲini jakulu yɛrɛ ka se lagosi mɔ Gédéman Taché secrétaire général y'a jira k'a fɔ Jacob Zuma a nɔnabilabaw de bɛ ka ɲini fanga ɲini jakulu in ɲɛmaya la maa wɔɔrɔw de bɛ yen minnu ni sɔmingɛlen don olu la k'a fɔ u bɛ sɔn ka kɛ cɛbaw ye ka parti ɲɛmaya ɲini bawo n'i tora ka fanga ɲini jakulu ɲɛmaya sɔrɔ bɛɛ o ni fɛn min bɛ sanga ni ɲɔgɔn ye o ye fanga ɲini jakulu cɛbɔya ye Gédéman Taché secrétaire général y'a jira k'a fɔ ale ma da la k'a fɔ Jacob Zuma bɛ sɔn ka fanga ɲini jakulu ɲɛmaya ɲini bilen barisabu ka da kan a ka mandat yɛrɛ sera da la jamana ɲɛmaya la a tɛ se k'i kanbɔ bilen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu kun bɛ yen ni maa caman gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ olu dama de bɛ sɔn ka kɛ cɛbaw ye walikelen musobaw ye maa fila kun don Farafinna tɔnba Union Africaine Commission ɲɛma ko sansana dilanni ni Zuma ni o ye Jacob Zuma furumuso kɔrɔ ye o min ka mandat banna Farafinna tɔnba Union Africaine na ani Jacob Zuma jamana ɲɛma yɛrɛ ka danga ni ANC fanga ɲini jɛkulu tɔnden do Cyril Ramaphosa ninnu maa filaw de tɔgɔ kun bɛ maaw da nka maa naani wɛrɛw n'a mɛ fara u kan u b'a jira k'a fɔ u ko fɛn min ma ko kalata ɲɛbila kalata élection primaire o bɛ sɔn ka kɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ANC fanga ɲini jɛkulu tɔndenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Diɲɛ mɛri kɛmɛ ɲɔgɔn na olu de bɔra diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la ntɛnɛn don novembre kalo tile 14 ka ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka ɲɔgɔnkunbɛba kɛnɛ ka min bɛ ka kɛ Maroc dugu la u ko dugu min ma ko Marrakech waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kɛnɛ du COP 22 wa COP 22 in bɛ to sen na fɔ juma nata mɛriw minnu ni olu bɛ kɛnɛ kan kɛmɛ ɲɔgɔn na ka bɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la u bɛna hakili jagabɔw de kɛ ka fɛɛrɛw de sigi sen kan min bɛ se k'a to Faransi faaba la Paris
sango hakilinaw minnu dara COP 21 kɛnɛ kan olu bɛ se ka wale cogo min barisabu ka da ka jatew nana ni a ye k'a fɔ bibi in na diɲɛ dugubaw olu ka waati tiɲɛdaw sisikuru minnu ni olu bɛ fili duguba kɔnɔnaw na kɛmɛ sarala 70 k'o ye duguba kɔnɔnaw ka gazikuru filitaw ye wa farafina tɛ se ka bɔ o la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina dugubaw wa min ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye farafina dugubaw bɛ ka walankata ka taa suko ni dugujɛ de cɛ dugujɛ ko 20 da dɔ bɛ fara dugu bonya ka duguba kɔnɔnaw na o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka gazikuru filita de caya barisabu ka da ka bolimafɛn bɛ caya cogo min na mansimafɛn fɛnɛ bɛ caya o cogo de la ni maa ma ɲa k'a bɛ caya mɛriw bilama farafina dugubaw kɔnɔ gwɛlɛyaba bɛ u ka barisabu ka da ka fa kelen fɛ a bɛ wajibiya u ka se ka siso sɔrɔ duguba kɔnɔmaw ye jisanuma min da ka se ka sɔrɔ duguba kɔnɔmaw ye kura o fɛnɛ ka se ka sɔrɔ duguba kɔnɔmaw ye ni dun y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ duguba kɔnɔma yɛrɛ san 20 kɔnɔ a kɛra sigiyɔrɔma 2 de ye ni o ye k'a doublé ni fɛrɛ ma kɛ yanni san 2050 cɛ a bɛ kɛ sigiyɔrɔma 3 ye ni o ye k'a triplé fa kelen fɛnɛ fɛ a bɛ se ka dɔbɔ a ka mansimafɛnw labaarataw la cogo min na sisikuru fili ni gazikuru fili ka se ka nɔgɔya walasa u yɛrɛ kana kɛ nazarala jamana dugubaw ye olu minnu bilama jalakin bɛ k'a fɔ olu kɛra waati cɛman ŋanaw ye ni sisikurubaw fililiw ye ani gazikurubaw ni an bɛ o kɔlɔlɔ kɔnɔ bi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ dɔnniko ta fa kɔni fɛ dɔnniw bɛ yen nka nafoloko ntanya de bɛ farafina la nɔntɛ n'a fɔra ko tile kura min lasulu sɔrɔ yɔrɔ ye o ye o ɲɔɲanen bɛ farafina dugukolo kan pano solaire bɛ se ka mago ɲɛ an fɛ yan maire ninnu kɔni bɛna hakili jagabɔ de kɛ u bɛ se ka lajɛ ka ko ninnu bɛrɛbɛn cogo min walasa duguba kɔnɔnaw bɛ se ka kɛ yɔrɔw ye yɔrɔ minnu ka sisikuru filitaw ni gazikuru filitaw ti caya sananga bi bamananga kunnafoni sɔrɔlenw kuncɛ an bɛ dɔ fɔ farikolo ɲɛnajɛ la coupe du monde Russie phase éliminatoire senfɛ Mali ni Gabon olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ fu ani fu dolanci in kuncɛra o de kan fan fila bɛɛ fɛ a kɛra sibiri don de stade du 26 mars la Yirimajɔ Yusuf Kulubali ani Ibrahim Kulubali Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la fɛn min sɔrɔla an ko jɛw lajɛ ɲɔgɔn fɛ tile fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ coupe du monde Russie sanba fila ani 18 sɛnɛndɔncogo bananku kan ni Kɔrɔwari jamana ye Mali dasi 3-1 min ye tile filanan donnaciw ye o kɛla sababu ye ni ka Mali ni Gabon jamana kun kari ɲɔgɔn na Mali denw olu dɔfini tɛ ye jɛma ye min ye Gabon jamana denw ye olu dɔfini tɛ ye nɛrɛ ye kabini tulonkɛ bɛ daminɛ Pierre-Emerick Aubameyang a n'a tɔw o bɛ gɛlɛya ta ni ka Mali daga ni k'a sɛgɛrɛ sanga 25 na Bundesliga coligosila wanɛ a bɛ gale ni ka bagabali ta ni ka Mali denw sɛgɛrɛ nka a ka wulikajɔ min filɛ nin ye a tɛna mɛn Mali denw olu bɛna na tasira kɛ sanga 27 na Musa Dumiya fɛ wulikajɔ min Gabon cɔkɔrɔsiba Didio Ovono ale bɛ bɔ a yɛrɛ la ni ka donna fili kɛrɛfɛ kabini o de kɛla Mali denmisɛnnakaw bɔ da o yɛrɛ la min ye wulikajɔw ye o b'a kɛ ni ka bagabali caman ta ni ka Gabonkaw sɛgɛrɛ waati min na a bɛ fɔ ko sɛgɛnlafiɲɛ tɔ ye sanga 5 ye min ye Musa Dumiya ye o min bɛ donna ci Rostov ale tɔn kɔnɔna na a bɛ bagabarikɛrɛ ta tuguni ni ka Didio Ovono sɛgɛrɛ nka o fana bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la kokura min ye donnaci wuliko fɔlɔ ye a bɛ fori filanibin kan fu ani fu donnaci wuliko filanan Mali denw tɛna bolo jigin cogoya si la wulikajɔw ani bagabagaliw caman o b'a ta ni ka Gabonkaw ka daga sɛgɛrɛ sanga 47 Modibo Mayiga a n'a tɔɲɔgɔnw o bɛna donna dɔ di ɲɔgɔn ma nka o donna laban o bɛ taa tɛmɛ jatigɛ sanfɛ hali n'a y'a sɔrɔ Mali ye gɛlɛya caman ta ni ka Gabon daga sɛgɛrɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ fiɲɛ bere gansan na sabu donnaci sanga 90 colo tɛna sɔrɔ ka dun a bɛ kun cɛ filanibin kan fu ani fu Mali denw ani Gabon denw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ togo sugu bɛɛ kɛ ka pour que se ka victoire ta parce que min y'an jɛ sisan nɔ an maji dominer ka dominer min y'an jɛ dɔrɔn an bɛ se ka bi dɔrɔn o dɔrɔn y'an jɛ bon ne kɔni fɛ n'an ye courage ta n'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka qualifier mais an kɔni an maji dominer min ma ɲɛ an bolo dɔrɔn an bɛ se ka bi dɔrɔn o dɔrɔn y'an jɛ bon an bɛ Mali supporters fo k'u waleɲuman minnu bɔr'u ka so ka na cɛ n'a muso an bɛ fo ka continuer k'an encourager n'Ala sɔnna ma an bɛ ko kɛ Mali ni kɔni t'an jɔrɔ mais an kɔni bɛ togo sugu bɛɛ pour que match aller retour an ka se k'o match dɔw gagner. Bon ballontan na i b'a dɔn ni ballontan banna ni kun ni nin bɛ yen nin bɛ kɛ ni nin bɛ yen nin bɛ kɛ bon minnu kun b'an bolo bɛ olu de kun kan ka Mali représenter Ala ma ni sababa bɛɛ donc minnu banana kɛnɛya ka d'u ma o ka na an cayali an fanga bɛ kɛ kelen o la a bɛ ɲɛnabɔ bon ne bɛ ɲɛfɔli min d'aw ma o la a chaud comme ça a ka gɛlɛn ka kuma dɔɔni mais bolo an ye bi hakɛ minnu sɔrɔ n'an sera ka kelen dɔrɔn don a tun bɛ nɔgɔya an bolo mais ballontan don an ma bati donc mais an fɛ a kun ka d'an ye an ka gagner o ma se ka kɛ donc an m'an labɛn sisan n y'a fɔ aw ye cogo min na coupe d'Afrique sera ka ban donc an b'o fɛ o kɔfɛ an bɛ se coupe du monde kan
bon an tɛ se ka fɛn fɔ nin n'a ta fɔlɔ f'an ka match tɔw ye ani n ye mun f'i ɲɛna sisan coupe d'Afrique bɛ ɲɛfɛ ni page bɛ datugu fɔlɔ quoi donc an b'a ɲɛsin CAN ma n'o banna tuma min na an b'a dayɛlɛ an n'aw na sigi ka kuma k'a kan tuguni. tile 2 donnanciw tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire ni Russie san 2018 sɛnɛ donnanciw ye Côte d'Ivoire jamana bakuruba sabanan kɔnɔ ale ye dankɔrɔba ye ni kuru 4 ye. Gabon ani Maroc olu dalen bɛ Côte d'Ivoire jamana nɔ kan ni kuru 2 ye. Mali ale bɛ bakuruba kuncɛ jɔyɔrɔ laban na ni kuru 1 ye. Ni tulonkɛ ya tile 3nan Côte d'Ivoire ni Russie san 2018 a bɛna Mali denw ani Maroc denw kunkari ɲɔgɔn na. O bɛ kɛ août kalo tile 28 san 2017 Casablanca Maroc faaba kɔnɔ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma.